Donc, si là, ni le fait qu'à sous, qu'à yamala kare, terrain libre, il faut qu'à adjo, qu'à yamala kare qu'à sous, à du botolani, de polo besi, si vous fragou pour cléner. Nous avons chié yamala kare, au delà, tu m'as donc temena, ni d'autres socialités, ni muso tunjigna. Anake muso ka di d'autres sola, den kana so. Si le tumi, si fragou le tumi kare. Kabla duda c'est to ibe kana dem flali mi ko toro in converto si nyama la kale gili ko ke kada ko si nyama la kale gili c'est ala kana che jamja ni tita kada hali nawe ka shu korta jike ka bo vili dola kada vili dola ibe si frobu karka do ga bo pena bo kan kile titi si nyama la kale gili donc o be tugamna e dugukolo sɔrɔ i dɛmɛrɛdɛ walima dɔ ɲini ma ka dugukolo d'i ma a jɔli yɛrɛ se tɛ yen i ye wari dɔɔni sɔrɔ o yɛrɛ tɛ chambre kelen jɔ ka banko ye donc tuma dɔ la n'i nana hali k'o subasima kɛ i t'a sɔrɔ san 30 o b'a sɔrɔ o ko in ma ɲɛnabɔ yɛrɛ i bɛ si furabulu kari k'o da subasima dingɛ kɔnɔ ka birikiden sigi a kan n'i y'a sigi a kan dajugula kari de ye si furabulu ye garisɛgɛ goya k'a wuli ka bɔ yen ka daw yɛlɛ n'i y'o birikiden fɔlɔ sigi a kan o so ye hali n'o y'a sɔrɔ o birikiden kelen wari tun b'i kun ala y'o terrain kun jɔli wari ye ala b'a d'i ma ala b'a d'i ma mɔgɔ la a b'a d'i ma wari yɛlɛma cogo t'a la a b'a d'i ma mɔgɔ la cogo di a bɛ nin dɔw d'i ma min b'i dɛmɛ k'i ka so jɔ ka ban pewu si ye ɲamana ka yiri de dɛ si a ye yiri fama ye ah oui